Masina tarani kunafuni tana de iwe ka fo ministry min no ni ale ka chanya shilunu de ani dimbaya kunyo nyara bolima promotion te promotion féminine aha ko nda ka fo femi wilka jo kelendo afe ni ngata se femi gabon jamana konnala Gabon iko nda ka fo sigi kerenkereni ubika sigi femi musu ale joro election konnala muso joro yelema bamunu ni ta ni nga jamana konna a segere ani muso joro transition olu konnala o iko nda ka fo sigi ko foli abika ke uri konnala o iba ka fo femi gabon jamana ɲɛmɔgɔ kolatigɛla caman caman olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la o kɔni ye kuma ta min kan sa o de ye k'a fɔ fɛn min ye halisa décision ba minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ se ka ta muso jɔyɔrɔ bɛ se ka don fɛn min ye an ka jamana baarayɔrɔ caman la cogoya min na u kɔni kumana olu kan u kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn min an ka minisiri yɛrɛ a kɛlen ka kuma ta a kɔni y'a jira k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnena refondation ta fan fɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko yɛlɛma k'olu bɛ ka don ko la k'i b'a ye k'a fɔ musolakaw kɔni caman bɛ ka jɔyɔrɔ sɔrɔ nin wagati in na awɔ tabarikala a kɔni fana y'a jira fɛn min ye olu ye feuille de route min dilan a ka minisiriso kɔnɔna la musow ni formation minnu kan kan initiative minnu kan kan ka musow sɛgɛrɛ musow jɔyɔrɔ bɛ na kɛ min ye kalata nataw la a y'o feuille de route wi marché tɔ ka jan ne ayi a ma jan tabarikala ana wi marché aga kalo Laga franchi. Amina 8 mars. Lagan shi joga kono. Salon ta jara de. Salon ta jara. Salon ta grasa omnisport la. Yagli wala. Di wala. ko ni an ka feuille de route ni ka a ta ni ka a tila ni maaw cɛ cogoya min na u bɛ se ka exemple ka u ta a kan o ye kɔni b'a ye k'a fɔ fɛn min ye kɛnɛ in yɛrɛ kuncɛtɔ fo min ye projet ye olu caman caman kɔni recommandation kɛra cogoya min na u bɛ se ka bila sen kan tabarikala ala ka bɛɛ lajɛlen ɲa ala ka bɛɛ lajɛlen ɲa an ka jamana faama yanni an ka taa yen fɔlɔ an ka taa commission indépendante la mais i ka projet i kɔrɔkɛ y'a fɔ dɛ ton projet kana i kan kɔrɔ ta n'a ye dɛ i kan kɔrɔ ta n'a ye voilà Jali voilà i ka projet dɔnni fɔ min y'a fɔ i bɛna mun fa tigɛ ayi mɔgɔ tɛ se ka fɛn fɔ fɛn na n'i m'a dɔn maa ɲuman de y'a fɔ a y'i ka projet fɔ yanni i tɛ kɔnɛ D'accord, différent de faire l'élevage des pigeons. Kunu jɛkulu min bɛ yen ni u ka ne a sigira sen ka jamana faama fɛ awɔ Asimi n'a a jɛkulu ka baara bɛnnen don ka assise n'o ye sigikafɔ belebele min ni a kɛra o waleyali k'a lajɛ mun de kɛra a tɔ ye mun ye mun bɛ a jɛ k'o baaraw ko olu sigi sen kan i yɛrɛ i ka cɛkɔrɔba b'a la o Jabate Adama Jabate kunu ye baara daminɛ mun ye Jabate ne ka cɛkɔrɔba ye Jabate Irisigɛ ayi Jabate ne ka cɛkɔrɔba Irisigɛ n den don Jabate n den don Kebe tɛ kuma nin yɔrɔ in Kebe kun fɔ a la a ka fɔta b'a la Jiperele kun ka dɔn subahana burufiyɛ ma dɛ Irisigɛ n ko Jiperele kun ka Jabate kuru Adama n den don i b'a ye k'a fɔ assise a baara a bɛ dabolo jumɛn na an bɛ don min na i ko bi mun ɲana a kɔnɔ mun ma ɲa a kɔnɔ maliyɛnw ye recommandation minnu sigi sen kan ko ka a waleya a waleyali a bɛ dakun jumɛn na bi baara minnu fɔra a baaraw ni minisiriso minnu bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na yala minisirisow
a baara a waleyali bɛ olu bolo cogo di a filɛ yala maliyɛnw y'a fɔ cogo min na a waleyala ka se o la wa munna a ma se o la a tɔ ye jumɛn ye mun ne ɲɛna mun ma ɲa jangina o baaraw olu de bɛ sen na nin waati in na dɔgɔkun 2 kɔnɔ ka yaala minisirisow olu ni ɲɔgɔn cɛ ka sigi ka kuma sigi dɔw bɛ taa heure 2 heure 3 la e ka minisiriso o ni assise ye recommandation minnu kɛ u bɛ cogo di mun de ɲɛnabɔra mun ma ɲɛnabɔ jangina o baaraw olu de bɛ sen na u kan ka nin baara bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka tila ka sɛbɛn kɛ ka di jamana faama ma ka bɛn ni marisi kalo tile 31 ye o de kama dɔgɔkun 2 kɔnɔ baaraw olu kɔni daminɛra u y'a daminɛ kunun ministère de l'administration territoriale la ma lafaamuyalenba minnu bɛ yen expert minnu bɛ yen jangine olu bɛ ka sigi ka kuma yala assise ko la aw ka fanfɛla la a waleyali min tun bɛ aw bolo a bɛ cogo di mun de kɛra mun ɲana mun ma ɲa est-ce que a fɔra cogoya yɛrɛ min na a kɛra ten ya o ɲininkaliw olu bɛ sen na nin waati in na o baaraw bɛ sen na n'u bɔra administration territoriale la u bɛ taa minisiriso wɛrɛ la dɔgɔkun 2 b'o de kɛ nin sigi ninnu na don o don u ni minisiriso de bɛ don o don minisiriso de bɛ sigi sabula jamana faama ko assise ko maliyɛnw y'a ɲini cogo min na hali a bɛ kɛ ten o cogo la ala ka yarabi kɛlɛ bolo don Masina taara ni kunnafoni ye Asa i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye commandant du secteur 3 Maliko Maliko olu y'an ka maaw ye olu y'an ka maaw ye sɔrɔsiw tɛ yan voilà olu y'an ka maaw ye colonel Seydou bɛ Ɲangadou Allahu akbar i da sera yiri ma ni belebele dɔ tɔgɔ fɔtɔ i fɛ tuguni bi o ye kɔni b'a ye k'a fɔ a ye wulikajɔ kɛ fɛn min ye ka taa se an ka masiri 3 minnu ye bɛr ka taa se olu dagayɔrɔ ma bɛr a y'a jira k'a fɔ ko a ka visite kofɔlen in k'a bɛ don min kɔnɔna la ko de chef d'état-major général u ye yamaruya d'a ma k'a fɔ ko a ka taga fɛn min ye cɛden minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ ka wulikajɔ kɛ fɛn min ye lakanako ye u bɛ se ka sabati cogoya min na fo ka taa olu ka condition de vie ka taa olu lajɛ ani ka population yɛrɛ n'o ye jamana kɔnɔdenw ye ka olu dɛmɛ min ni u kan o b'a ye k'a fɔ a selen bɛr kan kɔnɔna la fɛn min ye colonel ye a bɔra yen nɔ ka taga fɛn min ye dugutigilakaw ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ bɛr a fana ye dugu belebele ka taa u dugutigilakaw ka taga u fo a bɔlen yen nɔ sa o de ye a y'a kunda fɛn min ye bɛr CSCOM ye ka taga yen nɔ ka taga olu fana ka wulikajɔw la ani u mako bɛ se minnu ma cogoya min na a bɛ se ka dɛmɛ ni dɛmɛ a yirala ka fɛn min yɛrɛ dugu kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ CSCOM min kɔnɔna la muso kelen dɔrɔn de bɛ n'ale sage-femme ye a tɔ bɛ a ka bénévole ye a ye wulikajɔ kɛ ni ka fura caman ta ka di a ma ani kumakan duman caman ko parce que k'a bɛ ka wulikajɔ min kɛ a nafa ka bon fo ka taa fɔ a to ten i kɔni b'a ye k'a fɔ i jɔ o yɔrɔnin na dɛ a taara muso min sɔrɔ yen dɛ olu de ni bɛ i ka kan olu de ni bɛ i ka kan sage-femme kelen dɔrɔn bɛɛ n bɛ dugawu k'a ye ala ka ka minɛ i b'a ye k'a fɔ a n'a ka délégation olu wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a kɔni taara fɛn min ye malo tɔni 5 ale ni fɛn min ye ɲɔ o tɔni 5 ka o di fɛn min ye bɛri kɔnɔna na famille 100 ma i b'a ye k'a fɔ a yɛrɛ kɔni ye maa 3 ko olu famille 3 ko olu ta di a tɔ kɔni a y'o di service social ma ko olu k'u occuper a la a kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin baara in ko a bɛ to sen na wa fɛn min ye chef d'état-major général Umar Jara k'a bɛ to ale ka yamaruya kɔnɔna la yɔrɔ bɛ yen nɔ ko ale kan ka i sen jɔ yen nɔ ka taa an ka golomasiri tabaw ka taa u ka condition lajɛ k'a bɛ o wulikajɔw ko ka o kɛ ala k'a ɲa ne ko kibaruya b'i bolo ɲɔnɔn kan ayi kunun wulikajɔw tun bɛ sen na yen ma kibaruya sɔrɔ ni ala sɔnna ma an n'a kibaruyaw tɔgɔ dafa ni ala sɔnna nka a di maaw ma o ka ɲi wulikajɔ tun bɛ sen na yen kunun awɔ an ka minisiri min bɛ yen ni a ka ca ɲɛsinnen don sɔrɔ sanni feere ale ma Musa Alasani Jalo ale do sukala ani sukala sukaro dilan izini belebele 2 min ni u bɛ an fɛ yan cogoya min na
u bɛ se ka sukaro ka a bɔ k'a kɛ an bɛɛ lajɛlen sago ye an mago b'a la cogoya min na ka a kɛ ten minisiri a ko k'ale kɔni y'a faamu ko fo ka taa Brésil o maaw nɔfɛ ka na Brésil experts minnu bɛ sukaro ko ɲɛdɔn a taara olu nɔfɛ olu nana ko ka a yɔrɔ k'a diagnostiquer ni dɔgɔtɔrɔkɛ k'i ma ko k'a diagnostiquer o ye k'i larawuli dara bɛ dɔ dɔ nin na o dara bɛ dɔ dɔ nin na sinon a ko dara nin ma joli dara yɛrɛ bɛ yan dara c'est sage homme non aw ye jumɛn ngora jumɛn bɛ bɛ kɛ sage homme dara tɛ ko dara bɛ baara kɛ lapitan ne kɔni nka sage homme ok a tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ a ko k'i ka taa i ka an sera i ka domaine ma an ma s'a ma dɛ an sera a ma ayi dara c'est baara caman koyi dara c'est un sage homme a formation kɛ o ayiwa sage femme bɛ fɛn fɛn kɛ dara b'a kɛ ayi il est quoi n k'a ta kɛ sa dara ayi a dara dɔn ayi jɛrɛ covid ko waati i ye dara ka masigi caman don dɛ a kun caman fililen don yan dɛ tila kana gel di bɛ i bɛ tigɛ kɔ a la sage homme dara baara ka ɲi n'a ma ɲa k'a fɔ a bɛ o cogo la a b'o cogo la a taara experts olu nɔfɛ ka na Musa ko olu ka diagnostic ka a kɛ diagnostic a maaw bɔra fo Brésil an ka sukala ni n sukala k'u kana a lajɛ cogoya min na a bɛ se ka sukaro yɛrɛ k'o di an ma sukaro min ka ca a b'an bɔ wa a qualité o ka ɲi olu kɔni bɛ ka larawulili kɛ ko ni Ala sɔnna a ma san nataw la ko ninnu ka production tonne 300,000 ka taa bila 500,000 la ko na se k'o kɛ ko bɛ n'o kɛra sa ko an mago tɛna jɔ jamana wɛrɛ ka sukaro la bilen an ta b'an bɔ a ye taa n'aw ta ye an ka ɲɛw b'an bɔ o yakili b'a la i bɛ dɔnkili lamɛn jɔn b'a da Mori Koyita voilà donc o ɲɔgɔn don ko ni experts tilal'u ka baara la ko olu bɛna sɛbɛnni kɛ k'a di a sɛbɛnni kɔnɔna la sa an kan ka baara kɛ ka taa sira min fɛ o bɛ fɔ walasa san kɔnɔ an bɛ se ka sukaro caman ba sɔrɔ an mago kana jɔ maa wɛrɛ ka sukaro la Musa Alasani Jalo minisiri a ko nin ye hakilina ye cogoya min na an bɛ se ka lafiya sukaro ko la ka taa sukaro ta jamana kɔ kan commerçant y'u cunni ye dɔw y'a nana n'a ye a stocké kɛrɛfɛ k'a bila port dɔw la ɲangini ko bɛɛ bɛ bɔ a la a ko di bɛɛ bɛ bɔ a la tɔ bɛ to jumɛn sa o ye an yɛrɛ bɛ min produit an b'o manzi on consomme ce qu'on produit c'est très bien a fɔra cogo min na Ala k'a kɛ ten a fɔ n dala kɔni ka di a fɔ n dala ka di a hakilina fana ka ɲi Ala k'a ɲi ko sukaro toni sukaro toni hakɛya min bilalen don walasa an kana sɛgɛn sunkalo la sukaro ko la 25 tɛ de 25 ni jatew ka ɲi dɛ o b'an bɔ ayiwa kɛmɛ c'est suffisant tonne 25 c'est suffisant n t'o dɔn e tɛ mɔni tobi de ne bɛ se ka Mali ta bɛɛ a bɛ mun a bɛ mun jumɛn e ko k'a bɛ mun e tɛ sukaro san ne bɛ sukaro san a fɔ an ye dɛ a b'an bɔ wa 25 la n'i y'a mankan mɛn ko 25 jate dɔ b'a bolo a la musaka diya o k'an bɔ dɛ jate dɔ b'a bolo a la sunkalo la dɛ
Moi, peut-être que le fera, estimation dɔ kɛlen bɛ sɔrɔ a bolo jateminɛ dɔ kɛlen bɛ sɔrɔ a bolo a sugoroko la an bɛ dugawu de kɛ ala k'an ni sɔba bɛn n'o tɛ a ka ca dɛ nka a b'an bɔ de sa dabilenni sugoro ɲamakuji sugoro kangaliba sugoro mɔni sugoro allez-y a ka ca dɛ a tɔ fɔ même les haricots a te préparé sugaro ko dɛ dɔɔni bɛ k'a la a ka fɛn jabɛti bɛ minnu na an b'olu mako to sisan an bɛ to ka ɲininkaliw o de la u bɛ sugaro kɛ sɔ la de a tobi tɔ a b'a ja de sɔ ka di koyi cɛ sɔ in ka di bɛɛ de tɔgɔ de dalen don anw na dɔrɔn an kɔni tiɲɛ yɛrɛ la an fɛ ni an tana don i tana jumɛn y'o ye alamisa tɛmɛlen n'i ye cɛ sɔrɔ sɛ kan fo tulu bɛ jigin a nɔgɔn fɛ alamisa jumɛn so kɔnɔ ye an tana don i b'a la ko so kɔnɔ tana jumɛn y'o ye jamudɛnɛ ye seere umaru ye seere si tɛrɛ min bɛ joué don dɔ ta ko ni k'a kunnafolo de ma ɲi ma ala gansan ka jaba sote k'a k'a kan dɔrɔn i b'a la tɛmɛ yàrá i bɛ jaba sote i b'o bɛɛ ɲɛdɔn kɛ dɔ ti kɔrɛ sa je connais ka jaba sote madu i b'i bolo don a ka taa i bɛ jaba sote ni situlu ye k'a kɛ sɔ la o ka ɲi dɛ Mas n'an taara ni kunnafoni ye o sɔ t'i kɛlɛ dɛ ala k'an kunna ja yarabi i b'a ye k'a fɔ parti min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma Ligue démocratique pour le changement LDC ligi an ka parti yɛrɛ général Musa Senko u ye mun fɔ i b'a ye k'a fɔ u kuma fɛn min ye jamana situation actuelle o kan u y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ sisan ko fɛn min ye malidenw ye ko an bɛ ka olu kun ko o tɛ balinako ye olu ma k'i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye kalo 18 fɔlɔ min dira transition ma ko o kɔni ko a bɛ n'a fɔ o banna ko olu ka position tun tɛ dɔwɛrɛ ye ko de ye k'a fɔ k'u ka transition in dɛmɛ cogoya min na an bɛ se ka taa élection na wa ko olu y'a fɔ fana k'a fɔ ko transition tɛ fanga ye fanga min bɛ n'a fɔ k'u ka jamana problème bɛɛ lajɛlen régler ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'olu ka volonté kun tɛ dɔwɛrɛ k'u kun ye volonté ɲuman de ye cogoya min na transition u ŋaniya kun jɛlen don transition in bɛ se k'a ka priorité ko olu kɛ ko o dɔ ye k'a fɔ ko fɛn min ye ka kalataw ka olu organiser i n'a fɔ charte ale tun b'a fɔ cogoya min na ko mais ko olu y'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye o transition in ye k'a ye sira wɛrɛ ta une autre direction a été prise ko an bɛ don min na i ko bi k'an filɛ nin ye k'an bɛ o kɔlɔlɔ kɔnɔna la ko LDC tɛ parti ye parti min n'a bɛ mɔgɔ contre la ou bien n'a bɛ fanga contre la ko olu ye u ka engagement ta politique kɔnɔna la k'o tɛ dɔwɛrɛ ka se ka jamana intérêt ani maliyɛndenw ka intérêt ko ka olu défend ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a bɛ ten ko o de kama ko olu b'a ye bi k'a fɔ ko olu bɛ diyagoya kɔnɔ ka bɔ ka kuma ko u kɔni bɛ min ɲini a bɛ wajibiya olu kan olu ka kuma a bɛ wajibiya olu kan olu ka kuma ko o de la ko olu bɛ bɔ tuguni k'a fɔ fɛn min ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya transition fanga olu ɲɛmɔgɔw ma k'a fɔ ko souffrance minnu bɛ maliyɛndenw kan nin wagati in na k'u ka dɔ bɔ a la ko wa fɛn min ye élection ye ko k'o kɛ joona joona cogoya min na an bɛ se ka bɔ nin degun ninnu na wa cogoya min na fɛn min ye souffrance ye dɔ bɛ se ka bɔ a la wa ka sini ɲuman ka u kisi ni an yɛrɛ ye. tabarikala politique kumaw ye. Nin ye politique kuma ye, nin ye parti politique nin y'olu jɔyɔrɔ ye jamana ko la. Ala k'an kunna diya. Ya Rabbi. Ligue démocratique pour le changement. Awɔ. Ça c'est général Musa Senko. Musa. Ouais. Le général Musa Senko. Musa Senko Kulubali. An bɛ Bamba fo. Musa. Ka Ligue démocratique pour le changement ka an b'a bɛɛ lajɛlen fo nin waati. Musa. N kɔrɔkɛ ka ca la. Musa. Comme. LDC Musa. Comme. Ligue démocratique pour le changement Musa. Comme. Musa. Kulubali. A dafa sa, e bɛ fɛ ka mun fɔ e k'a fɔ ba ye. Fɔ n tɛ bolo k'a fɔ a la. Voilà.
fɛn min ye kuran ko a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na halisa kuran kuran nin fɛn in est-ce que ale de ma kɛ l'homme de l'année yɛrɛ ya kuran yɛrɛ kuran kɛ l'homme de l'année maa tɔgɔ fɔra ka kuran bɔ ayi maa tɔgɔ ma fɔ ka bɔ san 2023 kɔnɔ ka don fo 2024 la i tɔgɔ fɔra cogo o cogo kuran tɔgɔ fɔra nin ye dɛ kuran tɔgɔ fɔra nin ye a tɔgɔ fɔra ka tɛmɛ i kan dɛ kuran tɔgɔ fɔra ka tɛmɛ i kan o ye tiɲɛ Niger Mali Burkina a ka ja a fɔ AES kunu a énergie maaw Mali Burkina ani Niger a énergie ɲɛmaaw u ye ɲɔgɔn sɔrɔ énergie ɲɛmaaw AES énergie wagadugubaw fɛ yen u bɛnna ko la wa fɛɛrɛw ni dabaliw sigi sen kan cogoya min na AES kɔnɔ kurantigɛ a bɛ nɔgɔya an ministre tun b'a la ayi ministre tɛ énergie yɛrɛ a baarakɛlaw ne n'ala fana kan ka an ta ka AES la AES ko in bɛ bɛɛ fɛn ko ye kunnafonidilaw Burkina taw ni anw ni fɛn Niger taw an fana ka fara ɲɔgɔn kan an ka AES ko ka waleya ka taa fɛ kangari tɛ ka dɔw ye ko AES ko ye k'a kana taa tɔgɔ da mɔgɔw ka fɛn la k'a sɔrɔ aw ma wuli an tɛ ka tɔgɔ da o ni énergie maaw ye ɲɔgɔn ye an fana bɛ se ka an ka ɲɔgɔn ye gɛrɛ ayi a misi dɛ ko gɛlɛya min bɛ AES jamanaw ka kuranko la ni kɔni ye Mali de ta ye sa Mali de ta ye fɔ kosɛbɛ a bɛ Niger san nka an ka kurantigɛ tɛ Niger ta bɔ dɛ an ta tɛ Niger an kurantigɛ tɛ Niger ta bɔ jɛna an ta t'o bɔ dɛ ayi dɛ an ta t'o bɔ dɛ cogo di an ta t'o bɔ dɛ kuran kɔni bɛ tigɛ Niger nka an ta t'o bɔ dɛ u ye ɲɔgɔn ye ka hakilinaw k'olu yira ɲɔgɔn na fɛɛrɛw ni dabali minnu bɛ se ka sigi sen ka kuranko ka a nɔgɔya AES jamanaw olu kɔnɔna la o kumaw fɔra waati nataw la fɛn min ye kuran a bɛ fɔ min ma ko source énergétique ne kuran a ta yɔrɔ walima a bɔ yɔrɔ a sɔrɔ yɔrɔw o bɛ se ka kɛ fɛn minnu ye ka olu fɔ ɲɔgɔn ye munna a ɲalen don Burkina munna a ɲalen don Niger mun ɲalen don Mali kɔnɔ an bɛ se ka misali jumɛn ta Burkina ta kan walasa an ta yɔrɔ min man ɲi ko o datugu ni o ye Burkina bɛ se ka misali jumɛn ta anw ta kan walasa a ta yɔrɔ min man ɲi ko o datugu i b'a fɔ Niger ale fana bɛ se ka misali ta cogo di walasa ka a ta yɔrɔ min man ɲi ko o datugu baro kɔni a sigira o kan fɛɛrɛ ni dabali jumɛn bɛ se ka sigi sen kan walasa kuran ka kɛ an ta ye AES kɔnɔla la jangɛnɛ hakili jagabɔ a bolila o caman kan a kaɲi layidu kɔni taara k'a fɔ waati nataw la k'u na ɲan ye tuguni walasa ka baara ka taa n'a ye ɲɛfɛ an ka dugawu kɛ k'u ka taa n'a ye dɛ ADP Maliba ADP u ye communiqué u ye a kɛ komu jangɛnɛ ko nin waati laban ninnu na k'olu ka président ko a bɛ ka lagosi ka buruja bɔlɔlɔ sira caman fɛ maa dɔw fɛ k'a tɔgɔ don ko la k'a sɔrɔ a tɛ ko min na ko olu kɔni bɛ min fɔ maaw ye jangɛnɛ ko ka a dabila u ka président d'honneur ni o ye Alu Bɔkari Jalo tɛ de Alu Bɔkari Jalo merci Alu Bɔkari Jalo président jɔn ye président Yuba de ye ministre Yuba ministre de l'élevage ale yɛrɛ de ye communiqué a tigɛ nɔ bila et de la pêche donc o bɛ gouvernement na an delila k'a ta o k'a sɔrɔ a ma kɛ ministre an y'a ta yan o bɛ gouvernement na a gouvernement na an y'a ta yan a b'a la ADP b'a la a b'a la Drissa Traoré ka bɔ Italie haricot de Janginɛ Jara Drissa ko tɛ Drissa a minɛna ko haricot b'a minɛ cogo di maa min bɛ fɔ kɔgɔji kɔfɛ Italie a minɛna n'a donna avion kɔnɔ i b'a fɔ ka haricot de ci ma n'i bɛ kɔfɛ mɔgɔ minɛ i b'a fɔ ten de k'a ka ci ma Alu Boyi Jara n'a donna avion kɔnɔ ka se yan nɔ Sɛdɛmalo Général b'a minɛ a tɛ don avion kɔnɔ ka na a kɔni tɛ don k'a bɛna kɔgɔji kɔni fɛ non haricot an bɛ nin bɛɛ la cɛ dɔ bɛ yan nɔ e tɛ se kɔfɛ mɔgɔ minɛ cogo la sa dɔ bɛ yan nɔ ko Burama Tarawele kabini salon na sini cɛ ye sɔbɔrɔ kelen lɛdu ta ni fo bi a ma di
bon o filɛ ka misaliya ci ne ma ko ne jara Burama Traoré Makanaki k'a b'a kuma bɔ o fana bolila k'ale jɔlen yɛrɛ mun ye sɔbɔrɔ la Makanaki o ye Burama tugu kunbiri ni kun yɛlɛ ka taa don sage kɔrɔ ne sɔbɔrɔ de ma gɔbɔni bɛ don a la sa ka taa don sage kɔrɔ mun ye sɔbɔrɔ la a k'a di dɔrɔn tu fais quoi avec n b'a dun non c'est pas ça n b'a dun dɛ a bɛ kɛ fari ye o sɔ ka di ne ye fɛn fɛn la k'a kɛ fɛn a tɛ kɛ akara ye k'a kɛ furufuru ye a bɛ kɛ akara ye a bɛ kɛ a bɛ kɛ sɔ furufuru ye a bɛ kɛ fɛn dɔ fana a bɛ kɛ fari ye ayi fari fana tɛ fari tɛ a bɛ kɛ fɛn dɔ ye o ka di dɛ e y'o dɔn cogo di o ka di donc ja a bɛ kɛ basi ye sɔ basi awɔ imo tu n'as pas goûté ça d'abord ayi e ma ligo dun ayi e y'a dɔn awɔ a basi ko kuma kɔni an da sɔ tɛ bilen de mais sɔ basi tiɲɛ o ka di dɛ a ye m'o dun fɔlɔ a ye kɛ o la yɛrɛ bɛ min f'i ye o ka di dɛ sɔ kelen surtout n'i ye sɔsi k'a la i yɛrɛ kuma ka jaba sauté ka k'a kan jaba sauté a n'a jaba sauté a ka ɲi dɛ n terikɛ tulo bɛ n na Ɲamakɔrɔ kɔɲɔkɛ kura an bɛ foli lase a ma Makanaki yan layi Makanaki jɔni jɔn an bɛ foli nin ta an b'o lase a ma ka kɔɲɔmuso fo e ko Makanaki de wa ka kɔɲɔmuso fo Makanaki oui kana ne terikɛ tɔgɔ don i ka ko la mo Dramane ko dɛ i kana ne terikɛ tɔgɔ don i ka ko la a tununa dɛ Mamadu Segu on s'en perdu fɛn a ministre kɔni bɛ Segu ni ministre yɔrɔ min na a kan ka ye loi de programmation de la justice o baaraw bɛ sen na yen Segukaw fɛ yen a bɛ yen a tulo b'an na bɔlɔlɔ kan a bɛ yen a ɲɛ b'an na yɛrɛ a ɲɛ b'an na yanni o tɛ o don n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko AES u bɛ fɛ k'o baara kɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka a ɲɛ kosɛbɛ ala ka ɲɛ ala ka courant sɔrɔ ça c'est la souveraineté ne courant kɔni bɛ Mali la ka tɛmɛ Niger kan o kɔrɔ ko courant de tɛ yen ayi courant t'i fɛ yen foyi tɛ yen Niger fɛn ma kɛ o ye Niger ayi kana nin kuma yɛrɛ o courant bɛ ka tɛmɛ yan kan dɛ courant bɛ Niger ka tɛmɛ Mali kan awɔ sinon ne tun bɛ ka kuma faamu dɛ ça c'est la souveraineté énergétique courant bɛ n bɛ k'o de f'i ye o e kun ko courant bɛ Mali la ko de tɛ ayi dɛ m'o fɔ dɛ kana n ka kuma yɛlɛma d'accord voilà ayi e ma ne kabako Buguma a kun b'o de fɔ ayi Buguma a y'o de fɔ dɛ kɛmɛ ɲɛ jumɛn fɔ ayi ko courant bɛ Niger ka tɛ a tɛ Mali la Janginɛ kana danna dɛ courant bɛ musokɔrɔba a kɛra ɲɛna dɛ a bɛ k'a danna dɛ courant bɛ Niger o tɛ yan awɔ n y'o de fɔ ne kan b'o de ma n k'i y'o de fɔ mais i bɛ k'a fɔ ko ne ko min bɛ yan k'o tɛ Niger ne ko ni mun bɛ Niger o tɛ yan voilà n y'a fɔ ten a banna voilà an faamuna voilà n'a fɔra ko tan tɔ cɛ a ma ɲi dɛ pétrole bondon b'i bolo Nigeria non i b'a dɔn Nigeria de y'olu mago sa olu ka siraw kun tɛ parce que pont de kun kan ka jɔ u fila ni ɲɔgɔn cɛ quoi Nigeria pere y'a ta jɔ baraji pour que courant ka sɔrɔ maintenant Niger ko k'a bɛna ta jɔ Nigeria ko non ko u bɛ jɛ ale ta la u bɛ jɛ ale ta la baaraw kɛra ten Niger courant bɛ bɔ Niger mais Bola Tinubu nalen coup d'état kɛlen a sera k'a tigɛ ten n'a ye kodɔnbaliya da ye wala a y'a tigɛ k'i ka daga jigin dɔ ta ye a kɛra a dun kɛra ten de o a y'a tigɛ ne ta tiɲɛ dennin min fɔra i kun walahi a y'a tigɛ i n'o dɔn ye ko non k'an bɛ jɛ ne ta la a ye jɛ a la a filɛ k'a tigɛ nin n'u jɛlen de ala a y'a tigɛ u jɛlen de filɛ ka nin ala k'an kunna ja kunu fɛn min ye dialogue intermalien a ɲɛma ni o ye Ousmane Isufi Mayiga ye Pinochet voilà Pinochet a ye wele bila kunnafonidilaw ma ka ɲɛfɔli kɛ walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dialogue in a faamuya cogoya min na baara kɛra o sira fɛ maison de la presse la fɛn min ye kunnafonidilaw olu tun bɛ yen awɔ maa wɛrɛw olu fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔla la cogoya min na bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tata o ta a la kosɛbɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ a kɛra ten a ye siraw kɔni a ye a fura ni ka a jɛ baara ka kan ka taa cogoya min na commission min ni o sigira o commission olu fɔlɔfɔlɔ olu de bɛna
thème de référence au bo kuma bena ke fɛn minnu kan commission o bena o bɔ n'a ye o bɔ sa i b'a ye k'a fɔ commission wɛrɛw olu bɛ sigi ka a bɛ fɔ min ma ko règlement intérieur commission wɛrɛ bɛ sigi o ni ka o sariyaw ni ka olu boloda commission wɛrɛ fana bɛ sigi min ka baara bɛ bɛn kunnafoni a carili ma Pinochet a ka kumata senfɛ a ko nin dialogue in ko a bɛna kɛ dialogue ye min tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la an ma ɲɛ jɔ ɲɔgɔn ɲɛ la ka tiɲɛ ka a fɔ ɲɔgɔn ye tuma dɔw la an ka kumaw taasira fɛ an bɛ ɲɔgɔn na dimi an bɛ ɲɔgɔn dusu bɔ nka k'an bɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye jagɛnɛ ka sɔrɔ bolokuru o ma ta o b'a la ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye accord ko kumaw kɔni olu bɛ kɛ jamana kɔnɔla la o bɛ kɛ ani bamanciw cɛ wa ko a caman ala fɛ i b'a ye k'a fɔ maa wɛrɛw sen bɛ don a la minnu ta an ka jamana denw ye ko nka ko zenata nin ye maliyɛnw yɛrɛ dama de ni ɲɔgɔn cɛ ye an bɛ sigi an bɛ kuma e ye nin kɛ a man ɲa munna i y'a kɛ tan an bɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye tiɲɛ yɛrɛ fɔtɔ an bɛ wɔsi nka bolokurun tali o t'a la bolokurun tɛ taa o t'a la barita t'a la dalu wala e ye nin kɛ tiɲɛ yɛrɛ la i ye min fɔ tiɲɛ don n jɔra a la i bɛ yafa ma i bɛ yafa ma o y'a bannen i bɛ woro sara e ka na ni kami ye komi i jo t'a la na ni kami ye wala e ka na ni misi ye wala an ka siga fɔ bɛna kɛ ten de k'a fɔ ko anw de gagner kɛlɛ la an n'an ka marifa o t'a la diyagoya a ka n'a ma to n t'a la bɛ kisɛ bɔ dɔɔnin fɛ o t'a la o banna pewu an b'an sigi de an bɛ kuma an bɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye gwɛgwɛ merci a bɛna kɛ ten de a banna dara ni nɛgɛjuru b'i bolo a labila ni maa min bɛ da la a ladon an ka taa maa min bɛ da la a ladon allo nba samakɛ don wa somɔgɔw bɛ di tabarikala a diyara n ye Mal ne yafa deli bɛɛ lajɛlen fɛ parce que kuranko la ne de tun bɔra k'a dɔn fɔ bon vraiment mɔgɔ bɛ yan tɛ bɛɛ n'i ka faamuya cogo don jamana kɔnɔ kuranko la awɔ i tun ye kuma dɔ fɔ kɛ wala a bɛ faamu a bɛ faamu mɔgɔ bɛ hakɛ to Samake mais a bɛ kɛ tan de ayi Samake a bɛ kɛ tan de parce que bɛɛ n'i ka faamuya don vraiment dabɔ mɔgɔ la dimi kama mɔgɔ bɛ hakɛ to wala n jo t'a la ni Ala sɔnna a ma a bɛ dugawu kɛ Ala ka kuranko bɛɛ nɔgɔya amina yarabi bɛɛ n'i ka yecogo don bɛɛ n'i ka yecogo don jamana la tuma dɔw i ka kuma ni mɔgɔw ta tɛ ɲɔgɔn ta bon ta yɛrɛ k'i bɛ mɔgɔ contre la quoi siga t'a la awɔ mais n bɛna kuma Musa Senko ta kan Musa Senko ça veut dire que moi tuma dɔw jamana kɔnɔ a bɛ mɔgɔ dusu kasi i bɛna mun fɔ Musa Senko ayi Musa tɛ dɛ parti de kumara parti de kumara ligi ligi ko don olu ka parti président ayi Aïcha a kɛ parti ye parti de ko don mais président tɛ parti la n tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ président t'a la taa n'a ye moi c'est un président min t'an bolo an ka kuma Samake i bɔra ka yafa deli sisan de yɔrɔ ayi n tɛna so ayi ne tɛ yafa deli politique mɔgɔw fɛ dɛ ne bɛ yafa deli civil de fɛ sinon politique mɔgɔ ne tɛ yafa deli fɛ ne ye min f'i ma ne b'a bɛn i ma n wele yɔrɔ min ka di ye an ka taa ne ta o ye n tɛ yafa deli politique mɔgɔw fɛ diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ an ka taa mɔgɔ min jamana to en guerre ka démissionner ka na politique la donc o tɛ se ka idée fɔ an ye jamana ko la quoi un général qui a démissionné pendant la guerre e tɛ se ka foyi fɔ an ɲɛna jamana ko la ni jamana kan ka lafiya i fɛ i b'i to kɛlɛ de kɔnɔ ka jamana lafiya Assimi ma démissionné o Assimi ye surasi de ale tun ye général ye Assimi ye colonel de donc i b'i to fanga de kɛlɛ de kɔnɔ ka na jamana bɔ bolo la e y'i jamana to en pleine guerre k'i démissionné ka na yan ka na politique ko kuma fɛ e bɛna mun fɔ an ye jamana ko la k'u jɔ an ka dɔn mɛn quoi 20 18 65 20 18 65 o ye nɛgɛjuru sira ye an ka maa wɛrɛ ta allo Mat an sɔgɔma Mayiga allo Mayiga da kuma b'i bolo ni jɛngɛnni na ko i kɛrɛfɛ a tulo b'i la ani n balimamuso an bɛ Bubulani Biye Sidibe fo ani Badabara Sori Tɛmɛso u ye mun fɔ quoi ne y'o de fɔ u ye kuma mun fɔ ninnu n'u y'a kɛwale kɛ a bɛ diya n ye i b'a fɔ ko sukɔrɔ ko sisan suko tuma de bɛ to allo
Allô? Allô, Flobila. Bo do bi tani sukoro. Dran gorbala. Anga atabulo wala. Alado. Allô, ame aketo nyini maiga fe. Allô? Ansoma. Bashi foete. Allô? Allô, am Flobila, suma obedi. Bashi foete. Mba. Babu nyana. Ajaranye. Mako. Ajaranye. Menyamako. Nyama Flobila. Na au mugata wako tongwada. Ni ala sona. Akwati muzuni ke. Tabarkala. Ugata nai. Ni ala sona. Defuta bara ina kuyi. Tabarkala. Mimi nitala abu do toro nyon defuta bara ina de. Defuta la? Defuta bara ina. Ni ala sona. Man bi kenda di baw min kera o jara population nyew. Abano. Le ba mi ma o jara population nyew. Tabarkala. Ma dina ku para ki bi tega da kidala ni ki afuna wala ne ba ko kalori. Ambi fokuso ba. Allô? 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 Jana korga doa. Odo. Tabarkala. Ene saba masi. Somo bedi jara. Ka jana fo. Tabarkala. Ka kebe fo. Ne ka nyama fo. Ka yuwa fo ka sirwe fo ka mbaw be fo. Masi. Tiɲɛ la mɔgɔ bɛ kabara bɛ ka kuma jamana ko in na. A t'a fɔ politique mɔgɔ ye n'u bɛ kuma jamanadenw dɔw la k'u ka jamanadenw ɲininka fɔlɔ wa. Cogo di? Démocratie filɛ ka kuma min fɔ nin ye olu ni jamanadenw bɛɛ la nin kan wa. Baara ye mun ye politique ka baara ye mun ye u k'o baara kɛ. Burama jamanaden fana ye jɔn ye? Ntoma. Allô, Ntoma? Allah. Allô? Ntoma? Allô? Allô? Dra abide kana blade. Allô? Ntoma? Allô? Ntoma? O politique ma fene jamana den do ye. Masi. An ka taa kana cɛ yɛrɛ la Ntoma ni sera ka an wele kokura n'o tɛ Drakɔrɔ bɛ bi ta la Ngɔrɔ b'a la dɛ. Allô? Allô? Somɔgɔw bɛ di? I tɔgɔ n'i jamu? Bakɔrɔ Sise. Rasa coupe. Anga lajɛ ya. Allô? Allô? Jara. Mba. I fo. Ka lamɛnjɛkulu fo. Masi. Politique ka baara ye min ye ne bolo olu kan k'o kɛ fɔlɔ de aw dɛsɛra k'o kɛ. U ka baara ye jumɛn? Masi politique dabɔra mun de kama? An tulo b'i la. Ka baara kɛ ni ka jamana lajɔ yiriwali sira kan ka jamanadenw ka hamina dɔ ka kɛ k'o baara. Masi ni bolo transition na fana sisan cɛ n'i y'a sɔrɔ anw mago bɛ min na n'o bɛɛ tɛ se ka kɛ ni an b'o bɛɛ sɔrɔ k'a sababu kɛ min tiɲɛ na bi kuranko gɛlɛya a bɛ jamanadenw na mais yala ale bɛ bɔ don olu bɛ bɔ don min fanga kɔnɔna na ani an bɛ cogo min bi kelen don wa? An tulo b'i la. Masi olu ka baara fɔlɔ min bɛ yen n'a kan k'o kɛ bi pour que ka jamanadenw ka hakilila dɔn a ka meeting dɔ labɛn dɛ a ka meeting dɔ labɛn ou bien a ka coopérative dɔ labɛn k'a fɔ ko a mago bɛ jamanadenw na. A tɛ dɛ ayi parti de y'a fɔ maa kelen tɛ o parti de y'a fɔ kana fɔ ko a dɛ. Parti du monde comme Ligue démocratique du monde. U ka meeting dɔ labɛn u ka réunion dɔ labɛn sisan k'a jira k'a fɔ olu mago bɛ jamanadenw na u b'a fɛ ka kuma ni jamanadenw ye. Masi n'u ye jama min ye o kɛnɛ kan o y'u ka jama de ye. N'i ye jama min ye o kɛnɛ kan o y'i ka jama de ye mais ka kuma ni Mali maa miliyɔn 20 ko ka kuma n'o tɔgɔ ye e ma anw ɲininka an dalakan la. Fanga bɛ ka taa cogo min o de ka d'anw ye wa e t'o dɔn fanga bɛ ka taa cogo min o de man d'an ye wa e t'o dɔn
masi yala ibe ka fanga ulu de wole ka bo ngo on de borna nyere masa kasbali miti kama ke ibe ka watila nina le masi ka boroke anyemgo miti maka kere ka miti mbane go nina masi tabarakallah masi fedo bala anga sabali parce que ni bolo ulu be kele mina bi jamana ko kelete ni ala ni kelete wala jamana ko kelete amsa ke magwa kilna be fonyongo me ani jamana ko kelete masi ale kuma kele voya no u ka nyemgo e kuma kele voya kale kuma faka do roso jo ko ale balala ama foya wa do nya balala anglo villa démocratie faka de ale balala mais bi ale balala me bi o teka ke biwa abaka ke kaw daga jobi wa banangoro kon do roso teka jobi wa abaka jo kele ke mino daga sabiwa aflare ni bulu na ale ga kele ke fewura mina no desero la ale kan o kele ke fura parce ale armée de ulu ka soro nyemgo de armée yɛrɛ de ale kan na fo de ay sécurité ni jamana do mo o yaka baradi mais ni jamana do me ka sécurité soro bi e be tla ka botu ko élection yala amore mu ya amuli ibe ko sa yala ibe ka fanga akumbana de wa anglo villa mu élection de ka ibe ka sigi fanga na mais mu na ale bora ibe ka kabo ka ibe ka gen aya gen mu ni kamo ko mara ke jugu mai ko jamana do me ka fanga ko jamana be ka doga sulu tile mais mu na ni jamana bi ni boya be ka na jamana ko doni ma sini ni derga do mana wallahi akuni ulu sira bi poru la frajero nu sira frajero la bi ulu bu yara de wakara de bota ba ka na bu lede quoi abi me do boya be daw quoi ma si an ma ndugo yoro de la jamana ko bi o bore quoi la ma si wala sukoro be jamana ngolo abiyan billahi ta'ala sukoro be jamana ngolo aflare ibina do sukoro mana se parce que prix me kana bi sukoro ko prix me kana bi masi sukoro mun na no ya do u be ka bo sisa ni jamana tabora dongoro masi bina sukoro prix nyala sona ala ka clear jara ambi il faut anga makelenta ye papa allô allô anche Marci resa somo bedi Jallo Kumado awo kuma Marci ko ndenge ma kwa ka sabali aka yere minete ngwa ndenge ai awo sengo ko do ai sa sengo makuma sa parti de kumara sa anga ni si parti ma sengo ma kuma parti de kumara anga ni si parti ma ni maglenta parti la ti utere allô an sɔgɔma oui ça va somo bɛ di kuma b'i bolo dakurunya kelen waati dafara kama ok voilà c'est pour dire tout simplement il faut y révéler mon cadre trop bien c'est bien parce que normalement tant qu'à mes démocratique non mais on doit respecter les principes de la démocratie dire de faire les élections mais ce n'est pas condamné. Voilà, donc il faudrait que le Malien comprenne. Le Malien n'aime pas les gens, les Maliens s'habituent aux gens. Est-ce que vous comprenez? Donc ce qui fait que nous, on a tant de Roland Mécoulé, on a vu ATT ici, on a vu Sanourou, même il a été plébiscité. Donc il faudrait qu'on analyse pour pouvoir parler, quoi, franchement. Bonne journée. Merci beaucoup. Ami, il faut. Daniel Kilnate. Ha. Voilà. Ante bitable, hein? À qui profite le complot? Le président Ouseni Amiongino Dipoulo, avec une folie de 17 Konoya, le soir de Bamako. Il y a une folie. Bro, qu'il faut. Capefou. Parce que Bella Jennifer, on va sur les bananes, foule sous Bema. Amé bitable, hein? Oh. Ana hakilina kelewdo eni hakilina neni hakilina ga ko ya kono dron hakilina kelewdo bawo ga nyon to nyongi tafo beka beto beki tafo bonya kono bonya ani karama ko ore kan beni hakilina de do ala kana na lolo mo ka katawo amina rabbi ala ka clear dama merci. Voilà. Drayer. Bro. Voilà. Bonjour
Un bon bol de gingembre fera ton affaire ce matin. Gorge à racler, meilleure santé. Tiens-nous là. Ça va donner. Kebe, nyamagu bol kele. Nyamagu bol kele, a bol kele. Bugum, emme boya. Ante boya ne, nyamagu besro. A glambal. Bon, okay, mangla ka mo salo drana. Un bon bol de nyamagu. Jam rore te nyamagu ya. Nawe nyamagu. Ngi terga do fen shugula we fen fre. Solo. Ato. Sto go solo. Abi irma yo shugula. 700. Abi. Abi. Iba nyamagu. Iba nyamagu amafu.